Volodymyr Zelensky, no Ukraine massacre, aucun ministre des Affaires étrangères reçoit Côte d'Ivoire. Koubina signature ke. Donc, abina kana, mogodo blakata, des mercenaires ivoiriens. Il va faire mon yogana blakana malla. Alassane Bodron est là malla. Abino lu blasisan, kata Ukraine, kata Russie. Vous pensez que nous avons engrais nanga alkama nana quoi dokanga di Alassane ma. Voilà pourquoi il faut tout faire pour barrer la route à Alassane. Oh, Alassane be jon nga barala. Alassane be mogo min ka tiena. No tunye Francika jonye. Mais ça n'a qu'à sana ni misara. Faya fa dabarala. Ça c'est au fait boigny. Alama au fait boigny fera fiou. Faka fa dabarala. Ko Franci may. Ko Franci jamfa mununke. Ko jamfa nunu may. Ale Franci demeni minge ka farafina jamfa. Ka farafina mene kadama. Animi sara. Ça n'a qu'à ça. Arrête aller Franci. Ça n'est pas ça. Il a dénoncé à une conférence en France. Devant des Français. Au fait boigny. Omi Alassane Taka nommé. Qu'Alassane est premier ministre. Qu'Alassane bo Burkina Béala ka ivoirien. Ka blakata FMI na. Kata Sefa Kolosi ka ke Francika Dionye. Ka Farafina to mena ka dama. Directeur adjoint du FMI. Alama dito nono na de. Au fait boigny massa. Nama Franci fono. Au fait boigny ko choko di sana kasa. L'Europe doit comprendre la nécessité d'aider l'Afrique. Il va de la survie de l'Europe et de la vie de l'Afrique. Il y a une nuance. Je continue à me battre pour faire comprendre à nos partenaires européens que la lutte finale, cette lutte doit être finale. Ce ne serait pas avec des fusils. Ce serait sur le plan essentiellement économique. Et l'Europe n'a pas de matière première. Ah, amenez. Ça, c'est au fait Boigny qui parle. En France, il explique aux Européens que Digikara Farafinanate, allez au fait hier maloyara. Comme Marfa de Boubolo ka guerre la wili anga jamana kono. Ni monga mi mandu ye ube ni uka sorota u jono la jamana mo bi guerre wili ye ku ni yorota. Wala ubu ka force d'occupation no ka sorasi ye ko blakana. Ka bi France ni Europe akila jiginga fo. Ko nyeti laba marfa ko la de. Ko ko imbi laba soroko de la. O koni soro fora war mugu tede papier ni couleur le tede. Ko dugu jukoro soro de kodo no matière première ye. Ce n'est que fait un soro de kodo. O côté Europe bolo. Donc Europe bina fantanya. Au fait Boigny sana kasa e kiende. Mais ni kien Alassane n'a pas lu les livres de au fait. Ama au fait ka archive la dje. Ablala. Les Américains en ont, mais pas en quantité suffisante pour en céder à leurs frères et leurs alliés européens. L'Asie, la question n'intéresse pas, je ne vais pas rentrer dans certains secrets, dans certaines confidences. Mais l'Asie, même si elle avait des matières premières, la population est telle qu'elle ne pourrait pas, l'Asie ne pourrait pas couvrir ses propres besoins. L'Amérique latine, c'est la situation qui prévaut depuis des siècles dans cette partie de l'Amérique. Victime aussi de l'exploitation de même groupe économique financier puissant. Voilà. Qui peuvent venir au secours de l'Europe sur... Ko matière première doni me Amérique ga kati Amérique ngo. Ko doni me asiatique go. Amérique latine ko doni me ko tse ko ke ka mo deme ko parce que Amérique yere ani gnie jamana waro tarabi Amérique latine kan ka kenyani guerre mi be ka ke Ukraine ni Russie ka kenyani o la halayai guerre awma lañini Mali ma lañini farafina ma lañini nga ba donga fo guerre ni o kololo bi se farafin jamana ma o de kama Vladimir Poutine
a disposition ta disposition min n'a bɛ farafina dɛmɛ ka bɔ guerre in kɔlɔlɔ la parce que fɛn dɔ bɛ yen f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye Poutine ni Afrique tɛ kɛlɛ la non Poutine ni continent indien tɛ kɛlɛ la Poutine ni continent arabe tɛ kɛlɛ la Poutine ni continent océanique tɛ kɛlɛ la mais Poutine ni continent fila de bɛ kɛlɛ la. Ça c'est l'Europe, le continent européen et l'Amérique. Aïwa. Ni Poutine ni olu de bɛ kɛlɛ la. O kɛlɛ kɔlɔlɔ man ka se Afrique ma parce que Afrique data la Afrique ma mi amabo. Voilà pourquoi un bon dirigeant Poutine bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ pour que kɛlɛ in kɔlɔlɔ kana se Afrique ma hali n'a bɛ s'a ma a ka dɔgɔya. An bɛɛ y'a ye pétrole man kɛra Mali la yan carburant man kɛra yan a ye min kɛ an bɛɛ on a tous vu. Engrais man kɛra diɲɛ kɔnɔ engrais ko ye min da sɛnɛkɛlaw kan an bɛɛ ɲɛ b'a la. Tulu man kɛlen don Europe alikama man kɛlen don Europe farine mugu man kɛlen don yen dumunifɛn bɛɛ gɛlɛyara n tɛna n da don kuranko ni gazi ko la o ye kuma wɛrɛ ye mais farafina bi mun ɲini anw bɛ balo de ɲini parce que anw ma développement daminɛ fɔlɔ an kɔnɔ bi fa cogo min ka sunɔgɔ ka da ka wuli an b'o de ɲini n'an b'o ɲini a bɛ se ka kɛ suman pɛrɛnnen bi d'a ma wala minɛn bi d'a ma min m'an permettre ka sɛnɛ kɛ fɔlɔ an ka dumuni kɛ ka fa parce que kɔngɔ de b'anw na fɔlɔ anw ma Afrique n'a pas commencé le développement donc tant tɛ anw bolo k'a fɔ ko an bɛ taa les guerres économiques les guerres hybrides k'an bɛ taa ka taa an sen dɔ la o ye diɲɛ sebatigiw ka kɛlɛ ye guerre furaduw n'a ɲɔgɔnnaw o se t'anw ye o de kama ni mɔgɔ min ye Ukraine ni Russie cɛ kɛlɛ lajɛ l'Afrique c'est toujours abstenu o ye Afrique y'i yɛrɛ minɛ parce que finman o jɛman o bilenman o a bɛɛ dama ka kan anw na kɔngɔ de bɛ anw na anw bɛ balo de ɲini mun kɛra Poutine kun ye fɔlɔ la Macky Sall n'o ye Union africaine président ye a kun wulila ka taa Poutine fɛ ka taa Poutine deli balo la san'o cɛ o y'a sɔrɔ Mali Assimi Goïta ye délégation ci ka taa Russie a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Ablaye Diop bolo Alfuseni Sanu ministre de l'équipement et des transports tara ministre des mines de l'énergie tara ministre de développement u bɛɛ tara ministre duuru fɔ wɔɔrɔ u bɛɛ tara Poutine fɛ Russie la Poutine ye layidu ta ko a bɛ terrain kura di Mali ma a ye layidu ta k'a bɛ Mali dɛmɛ a ka sécurité la a ye layidu ta k'a bɛ engrais di Mali ma a ye layidu ta k'a bɛ carburant di Mali ma a ye layidu ta k'a fɔ ko a bɛ alikama di Mali ma n'o ye blé ye Poutine kɛlɛ ka layidu ta Afrique président tɔw y'a dɔn k'a fɔ Poutine mɔgɔ do bɛɛ kan ka boli ka min sɛgɛrɛ o de la Macky Sall président de l'Union africaine bolila ka taa Russie ka taa Poutine fana dali farafina bɛɛ tɔgɔ la ayiwa Macky Sall taalen deli kɛ farafina bɛɛ tɔgɔ la Poutine ko problème t'a la mais n jija Afrique pour que kɛlɛ min filɛ nin ye a kɔlɔlɔ kana se aw ma hali n'a bɛ se aw ma a ka dɔgɔya aw mago bɛ mun ni mun na a y'a fɔ n ye Afrique ko an mago bɛ engrais la an mago bɛ pétrole la carburant na mais principalement an mago bɛ alikama na parce que anw ka balo base ye buru ye farine pâtisserie gâteau ani n t'a si dɔn o ye anw ka balo base ye donc an b'a fɛ i ka alikama bateau caman bila ka na Afrique Poutine ye promesse di a ye bateau min bila ka bɔ Ukraine ani Russie ka na Afrique Mali b'a la Sénégal b'a la jamana wɛrɛw b'a la a ka ca ni bateau kɛmɛ caman ye a ye min ci balo min b'a kɔnɔ c'est des milliers de tonnes de blé Europe ye mun kɛ Fransi parce que Union européenne ɲɛmɔgɔya de bɛ Fransi bolo bi Macron ye mun kɛ balo min n'a bɛna di anw ma ko kɔngɔ bɛ anw na ko se tɛ anw ye pays pauvre ye Poutine b'a kɛ ka anw dɛmɛ Macron ye balo suɲɛ
n'o y'an ka alikama ye a ye alikama in suɲɛ k'a bloqué. Poutine ye a kuma fɔ k'a dénoncer k'a fɔ balo min bɔra k'a fɔ a bɛna di Afrique ma n'a bɔra bateau kelen na a bɛɛ détournera Europe fɛ. Pour nous Africains kɔngɔ de bɛ anw na o anw de bɛ k'an balo ɲini o se tɛ anw de ye o problème bɛ anw de da la o kɔngɔ bɛ anw de la o famine bɛ anw de la FAO de bɛ anw fɛ yan diɲɛ bɛna aide humanitaire de kɛ anw fɛ anw jigi tɛ se ka d'a kan k'a fɔ ja kɔngɔtɔ ni garibu ni dɛsɛbaatɔ ka ca Europe k'u bɛ anw ka anw mun ka maɲumako sɔn donc k'u b'o détourner c'est ce que l'Europe a fait. O fɔlɔ kɛra l'Afrique n'a pas piqué mot. Macky Sall ma kuma. CEDEAO président ma kuma. Aucun dirigeant africain n'a dénoncé cela. Beidadi. Comme si c'était légal. On est tado, on est taranyini. A willa ko kana de on ma aw ya détourner sara la. Mais on ma kuma comme si n'avait mis que obena on ma. C'est ce que l'Afrique a fait. Obituni konungo kanabila Poutine ye bateau ba de wili bateau munu nous destinés l'Indo spécialement Afrique là et principalement le Mali. Le Mali en priorité. B. Emmanuel Macron est au bateau détourné Katana et France ani kakla Europe là. Mali ni Europe blé mine dira Poutine fait. La France vient de détourner ça aujourd'hui. Anw minnu ye africains ye anw kan ka comportement jumɛn de kɛ anw kan ka mun de kɛ an kan ka mun de faamuya quel comportement on doit adopter parce que ce que les gens oublient kɛlɛ min n'a bɛ Ukraine olu de y'a laɲini olu de kɛra sababu ye ka kɛlɛ in wuli donc olu man ka to cogoya si la fɛn min bɔra ka na di anw ma k'anw ka kisi kɛlɛ ma k'anw ka kisi kɔngɔ ma olu man ka firo kan cogoya si la k'o suɲɛ k'o dun au détriment de l'Afrique. John tun bɛ se ka da la k'a fɔ une fois de plus l'Afrique est arnaquée par les Européens u y'an janfa tuguni u y'an namara. Nous nous souvenons que Macky Sall, président en exercice de l'Union africaine, s'était rendu à Moscou, à Tara Moscou, quand Vladimir Poutine délit, Kaka Alkama dit Afriquement. Hine Kama, Ani Banymankeya Kama, Alkama Minana, c'est des milliers de tonnes de blé au détourné là. Au cargaison, au Masséa, Français au bloqué. On va y aller au cargaison Tarami. Zeni Tuguni Poutine et cargaison Mindi. Afrique ma cargaison bloqué la Tuguni Franci fait. Diko Flanan bloqué la. Et cette fois-ci à Kacha. Donc on se demande Franci Kanga war chouin. Nous et Sefaï. Kanga sanu chouin. Parce que Sefa mi maoumbolo war langolo nedo c'est l'argent vide. C'est des papiers colorés inutiles. On ne bigira kaya note atim magonya. Parce que fallait anga sanu de la réalité ou anga sanu de quoi amanga sanu chama boka do avion kono kata duma bi papier coloré dama amina noy ami sanu boka kata duma bi papier coloré dama amina noy amo drone là. C'est ce que la France nous fait. Donc on a économie à Tambolo on n'a pas d'économie. Oh obu bolo mubo anga sorobe bu bolo anga politique décision ambora ko boshula anga armée ambora ko boshula mais anjigi be feni mika kambi barakeno yoko oya anga soroni no dira ama hine kama qui est notre blé. Macron vient de détourner aujourd'hui encore le blé de l'Afrique. Malika Alkama Macron vient de détourner. Fala be on va amse Alkama senede mais mon on tise ka sene parce que sorote mi m'en permettait kake segum fala kono floye office du Niger que me stradala à 2% ma bara folo fala mimbe ani jiwo mimbe parce que war tambulo ka kanivo kraw gla ka digu gura blanc
parce que an ka wari bɛ taa di faransi de ma, an ka sanu bɛ taa di faransi ma, a b'a falen wari hakɛ min ka d'an ye, n y'o système f'a ye yan. Anw ka wari 5 o de bi bɛ faransi wari 1 ma, a b'an ka wari falen min na. N'an ka wari falen o la, anw ka wari tuguni o 5 bi taa bɛɛ, an bɛ taa sanni kɛ wari min na, o 656 ma, 656 €. An ka CFA bɛ monnaie o de la.